An lamɛnbagaw ani an filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma Jani.ml FM ale sanfɛ laseli an b'a kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la min ye an jabala ye o ye YouTube ale ni Facebook sanfɛla ye yaasa aw ka se k'a sɔrɔ Amara Nuhun Keyita ale bɛ ka fili bɔlɔlɔ fɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ radio partenaire Star FM Bamako ani Sikaso k'u fo k'u waleɲuman dɔn Excellence FM Bamako, Ulei FM Parisa, Santoro, Bafulabekaw fɛ min ye Negelakaw fɛ Kucala ka taa se an ka radio minnu bɛ Segu, Sikaso, Moti, Tombouctou ani Gao ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye Bafulabekaw ye an tɛ ɲinɛ olu kɔ ka Kayikaw fana fo u ka radio bɛɛ lajɛlen sanfɛla la minnu sɔgɔlen don an na Kita kɔnɔna na an bɛ Manakotokaw k'olu fo ka Yanfoyilakaw fo Kɔlɔnjɛbakaw an tɛ ɲinɛ u kɔ Salifu n'a ka maaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo bi ye ntɛnɛn ye tubabu kalo tile 22 janvier kalo an bɛ ale la san 2024 kunnafoniw fanba bɛna tali kɛ min na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna 20 janvier sɔrɔdasiw olu ka wulikajɔ kɔkan kibaruyaw la ko min ye Karim Wade ale ni Usmane Sonko olu sen tɛna ye kalata la cɛ 20 taara olu bɛ se ka kalata kɛ cogo min na Senegalikaw fɛ yen min ye kɔkan kibaruyaw la hali bi Joe Biden a ko min ye nansara jamanaw ye ko n'u y'u sigi k'u bolo fila daw sen kan ko ni Irisi tɛ baara kɛ k'u n'a ye u ɲɛna wa k'u b'a ta o ninkini kan fana ale kɔni bɛ ka taa Irisi ka pétrole san wa ni Irisi ka wari ye fana dollar tɛ dɛ nin bɛɛ lajɛlen an bɛ nin fɛsɛfɛsɛ aw ye bi ka se ka kunnafoniw sanumanw ko olu d'aw ma an b'a daminɛ ni wolomasiri tabaw olu ka baara ye Mali wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye dagatigi ye baro kɛlɛtigi ale ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko min ye kɛlɛkɛlaw ka bolofara min bɛ n'u b'a fɔ ma ko opération kɛlɛtigi k'ale ye wulikajɔ dɔ kɛ ni hélico ye o hélico in ko a ko kɛra sababa ye nin kalo in tile 21 Menaka ale marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Inar Haban ko o kɔnɔna na sa finitigiw kɔni wulikajɔ kɛ Bamancawale kɛbaaw ka ɲɛmaa kelen ko u y'o bɔnɛ a nin na fila wɛrɛ bɛ yen o y'a nɔkamaw ye ko olu faga min ye pick-up fila n'o ye u ka mobiliw ye sa moto 13 o kun dogolen no tu kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ chef d'état-major n'o ye Umar Baru Jara ye sa k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tila ko finitigiw k'a b'u fo nin yɔrɔ in na u ka wulikajɔ u ka cɛsiri an'u bɛ ka baara min kɛ bi su ani tile maliyɛnw u ka lakana bɛ se ka kɛ cogo min jamana bɛɛ lajɛlen na finitigiw ka baara min bɛ n'olu bɛ se ka sinsin cogo min ko n'an bɛnna ko an bɛ se sɛbɛn fa sirila état-major fɛ ka tɛmɛ DIRPA mɔgɔw fɛ ni kalo in tile 21 Menaka kɔnɔna na ko Mali finitigiw ye dankari Bamaciwale kɛba belebeleba dɔ la Musa Ag Ashratuman ni ale yɛrɛ ye jɛkulu marifatigi MSA maaw ka secrétaire général ye CNT o maa don nin waati in na a y'o da tigɛ a ka bɔlɔlɔ sira kan a ko Abdul Wahab Uldu Shubib ni ale yɛrɛ ye Daesh maaw ka maafalenba ye cɛncɛn jamanaw kɔnɔna na ko nin kalo in tile 21 min ye Imaraban ni o ye fan min no kilomɛtiri 60 o bɛ ani Menaka duguw ni ɲɔgɔn cɛ ko finitigiw ye wulikajɔ kɛ min ye kamalen ye ko k'a bɔnɛ a nin na a n'a ka maa caman n'a bolonaminɛw ko wa fana ko min ye duguladenw ye ko u kun tɔɔrɔla nin kamalen fɛ san 2022 ka na se san 2023 ma Imaraban ale kɔnɔna na k'o de la sa ko a ka dagayɔrɔ a bolominɛw fɛn b'a bolo n'a bɛ se ka kojugu kɛ n'o ye ko finitigiw y'a n'o bɛɛ lajɛlen gosi ɲɔgɔn fɛ ni hélico dɔ o ka wulili ye ko nin waleya in hukumu kɔnɔna na sa Musa Aga Siratuman ko maa 13 wɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen fara ka fara ni Bamaci ɲɛmaa in kan min ye pick-up 5 ye o kun falen no maramafɛnw na ko olu bɛɛ lajɛlen jenina sen fɛ moto 20 ɲɔgɔnna finitigiw sera k'o minɛ min ye mobili dɔw fana ye ani u ka maramafɛn cɛjugu bɛ mobili dɔw kɔnɔ u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ ka se ka kunnafoniw caman fana sɔrɔ u b'a fɔ min ma k'u ka pôle n'o o y'u ka taji bilayɔrɔw ye o caman an'u ka kɛlɛkɛminɛnw ko olu caman fana da walona finitigiw fɛ nin wulikajɔ na ko a ko kɔni ko a kɛra kojuguba de ye ka ɲɛsin Bamaciwale kɛbaaw ma Bamaciwale kɛbaa minnu ni olu kɔni kɛlen ka ko caman tiɲɛ an ye nin waati na Menaka mara la a y'a yira k'a fɔ ko min ye Osama Molado o kɔfɛ n'o kun y'u ka kɛlɛkuntigi ye Alwaludu Shubib o fana n'o fana y'u ka kɛlɛ ɲɛmaa ye ko nin kun kanu kale filɛ nin ye sa ko Mali ye koba de kɛ ko koba min ko ni maaw yɛrɛ tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna na ni lafiya min ye ka ɲɛsin Menaka n'a marabolo kɔnɔna na Musa Aga Siratuman k'a bɛ finitigiw fo u ka nin wulikajɔ in na cɛsiri ani timinanja yaasa cogoya min na u bɛ se cogo min na ka dɔ fara o kan hali bi
ko o de la sa ko ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko min ye finitigiw ye k'u ye nin baara min kɛ nin ye ko o ɲɛna kosɛbɛ kibaruya dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na min ye Mali finitigiw ye u ka wulikajɔ barika bonya kojugu fɛ u y'a sɔmin kɛ k'a ye k'a fɔ ko min ye jamana wɛrɛ maaw olu ferekelen no Bamacɛwale ni Njugawale kɛbaaw la o de la k'u ka wulikajɔ belebeleba dɔ senfɛ Mopti ni Segu mara ni Baɲaŋara mara la k'u taara bɔ min kan o ye k'a fɔ ko maaw bɛ yen n'olu ye jamana wɛrɛ sɔrɔdasiw ye jamana fila kɔni bɛ a la olu bɛ bɔ nanzaralakaw fɛ yen kelen b'a la ko o ye arabu jamana ye olu na an ka jamana bɛ dancɛ bɔ k'o kɔni ka finitigi 6 tɛgɛ sera ka da olu de kan an ka finitigiw olu fɛ wulikajɔ kɔnɔna na wulikajɔ min n'o kɛra jamana ale yɛrɛ Segu mara ni Mopti mara ni Baɲaŋara mara la ko kunnafoni jɔnjɔn mun sɔrɔla o ye k'a fɔ ko pankurun kɔni ye baaraba kɛ a yɔrɔ la kuma tɛ don min na Mali yɛrɛ sɔrɔdasiw bɛ k'u ka san 63 ɲɛnajɛ kɛ ko nin waleya in kɛra o de senfɛ Mali finitigiw olu ka yɛrɛma hɔrɔnya san 63 hukumu kɔnɔna na Colonel Assimi Goïta maa minnu bɛ n'olu sɔrɔdasiw n'u jogina a taara bɔ olu ye jɔnjɔn taara ka di a dɔw ma min ye kɛlɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na minnu jogina maa minnu ye degun sɔrɔ ani olu dɔw ye tilelafana dun ɲɔgɔn fɛ jamana yɛrɛ bɛ lakodɔn sɛbɛn min di n'a fɔ ma ko médaille o médaille dɔw dira u ma sɔrɔdasiw ka médaille don min ye jamana ka waleɲumandɔn kɛ u ye ko nin ko in fana senfɛ sefa wari miliyari 6 a n'a kunkanfɛ o chèque de taara ka di Sadio Kamara ma yaasa finitigi minnu bɛ n'olu fatura olu ka wari minnu bɛ n'o kan ka di san 10 kɔnɔna na o baara bɛ se ka kɛ cogo min o 20 janvier kelen hukumu kɔnɔna na fana bere rouge ka kan n'o bɛ Jikɔrɔ ni Para olu kɔni ye kuranɛ kalan kɛ kuranɛ kalan yaasa ka se ka kɛ taasibila ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu fatura finitigiw la an ka jamana kɔnɔ ko waleya in ko a sigira sen kan maa min fɛ sa o ye Bintu Sanogo ye ne ale bɛ Konatelakaw ka sigi la min ye kan baara Jikɔrɔ ni ɲɛma n'u tugura ale tun b'a kɛnɛ kan an'u ka dugu maa mafalenw ni u ka kin maa mafalenbaw olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye 20 janvier su k'a dugu jɛ 21 janvier la kalo in tile nɛgɛ kanɲɛ 21 tɛmɛnen ni miniti 30 ye Kayikaw fɛ olu ka commissariat min ye 2e arrondissement ye ko dɔw ye kibaruya ta ka di olu ma ko maa Bamacɛwale ni siganamaa dɔ ko u bɛ dunanjigiso dɔ kɔnɔ Kayi polisiw y'u senfa piripiri ka taa waati min u y'a sɔrɔ tɔw kɔni ye 5 don fiɲɛ la kelen bɛ yen u ye o minɛ o maa kelen min minɛna sa saki dɔ tun b'a kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko sakado minɛn minnu tun b'o kɔnɔ o saki in kɔnɔna na sa saki 4 wɛrɛ tun bɛ yen n'o ye saka mɛ 4 ye PM n'o ye PM irisi o tun b'a bolo AK-47 o numéro u y'o fana fɔ min ye chargeur ye munition 111 min ye marifa dɔ n'u b'a fɔ ma ko semilon o tun b'a bolo téléphone portable 4 mayi n'o ye siganama ye n'o minɛna ko k'a tɔgɔ ye Amadi So a yɛrɛ bangena san 1984 a bangera narakaw fɛ yen k'a fa o ye Sidi ye a ba ko ye Aminata So ye sɛnɛkɛla don ko a bɛ a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Senu ma ko k'a yira maaw la fana k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli min daminɛnen filɛ nin kamalen minɛli kɔfɛ sa n'o ye Amadi So ye k'a siɲɛ fɔlɔtɔ nin ye ko sabula ko bingali dɔ kun kɛra banki dɔ la Sajolakaw fɛ yen ko a sen yera o la sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna sa yaasa a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min kiriko ta nasira ka énergie affaire an y'a fɔ aw ɲɛna bi sɔgɔmada in na don ale sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen taara ka di cour d'appel ma cour d'appel fana y'a bila ka taa cour suprême na bi sɛgɛsɛgɛli minnu kan ka k'a ko hukumu kɔnɔna na sa maaw n'u ta n'u bila dɔn bi fo ka taa se don wɛrɛw ma o sɛgɛsɛgɛliw baaraw olu bɛ sen na maliyɛn minnu bɛ kɔ kan nin waati in na a yera k'a fɔ ko n'u bɛ segin ka na an fɛ yan passeport kɔni a tɛ se ka kɛ 2 ye tuguni n'i bɛna Mali la Mali passeport ka k'i bolo Mali visa b'i bolo walima n'i bɛna ka bɔ jamana min na o visa ka k'i bolo minisiri ko k'u b'o kɛ ko yaasa faranga fɛn ka bɔ ko la yaasa min ye maliden minnu bɛ kɔ kan o fana bɛ se ka lafiya cogo min ko n'o tɛ nin waati in na sɛgɛn yɛrɛ de kɛlen don maliyɛnw bɛ ka cɛ cogo min na u bɛ ka cɛ ten ka bɔ o kumakan kɔnɔna na an bɛ min fara EDM affaire kan o ye k'a fɔ laɲini caman kɛra maa dɔw bɛ yen bi minisiriya jɔyɔrɔ bɛ olu bolo ko ka olu wele k'u ɲininka baara selen filɛ nin ye cour suprême min na nin ye cour suprême fana bɛna n'a fɛsɛfɛsɛ sabula minisiri kɔrɔw tɔgɔ b'a la olu bɛna o fan lajɛ ani sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra pool économique la k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ bi kɔni Amara a ko dɔ tiɲɛ na dɔn bi tile kɔnɔna na ni Ala n'a kɛra sɔnna ma an na o da maaw tulo kan état généraux min sigira kalanko kunna sa ko o baara kun cɛra an ka jamana kɔnɔ ko kalan ko k'a falen min ye écoledenw ye
kɛyɛrɛ ye fara faso taw ka k'u bɛɛ lajɛlen ka teni kelen don wa o teni k'o ka kala Mali kɔnɔna na yan école karamɔgɔw ko olu ka kow ka ta ba la u ka sara ko u y'a ɲini fana k'a fɔ ko min ye écoleso minnu bɛ yen yɔrɔ minnu ka jan écoleso ka se ka sigi o yɔrɔ in na yaasa baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min wa u y'a ɲini fana k'a fɔ ko kalan ka kɛ kalan ye maaw mago bɛ kalan min na n'o bɛ se ka baara sɔrɔ joona waleya in senfɛ an ye min kɔni lakɔlɔsi baara kuncɛli la Amara baara in dilen don ministre 4 ma kelen ma taa clôture la ministre kelen kun tɛ yen cɛ min yɛrɛ ko mɔgɔw kana chômeli kɛ ale yɛrɛ kun ministre yɛrɛ kun tɛ yen éducation ministre min yɛrɛ a ko tigɛ o kun tɛ yen ministre min bɛ yen n'o bɛ administration territoriale kɔnɔ o kun tɛ yen ministre 4 de ta ye fɛn ye gouverneur ale ni maa minnu bɛ yen n'olu ye ko ɲɛnabɔbaw ye olu dɔrɔn de tun bɛ kɛnɛ kan ye a ye maaw ɲugun don u yɛrɛ la sabula laɲini minnu kɛlen filɛ nin maa de tun kan ka sɔrɔ gouvernement tɔgɔ la min b'a fɔ ni baara bɛna na kɛ ni ou bien ni baara tɛna na kɛ ni a ye o kɔni o ye majɛ min sɔrɔla a ko in na an ka Mali dugu caman na bi Segu ani Moti kɔnɔna na maaw ko da bɛ u ye sunatuw ye a ko dɔw bɛ sɔrɔ min fɛ dugulamaw yɛrɛ ka fɔɲɔgɔnkɔw b'a la kɛlɛkɔrɔw dɔw bɛ marifa bɛ olu bolo olu fana bɛ k'u ka sariya boli dɔw kan min ye duguden dɔw ye olu fana kɛlen ka taa u bolo don bamaciwale kɛbaaw bolo ka sɛbɛn dɔ signé ko yaasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min nka nin birisa ɲami kɔnɔna fana na bingalikɛlaw bɛ yen terrorisiw yɛrɛ fana bɛ yen olu fana ni donso bɛ kari ɲɔgɔn na waati ni waati ka fara fɔɲɔgɔnkɔw kan ko fo fanga de ka na ko ka nin ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan jiginɛw baarakɛlaw malow sow minɛnw sanu ko nin bɛɛ bingali de bɛna kɛ ni jugawale ni bamaciwale kɛbaaw fɛ ka taa n'u ye wa kuma dɔw la ko ni duguladen dɔw bɛ taa han buyaji wɛrɛ Masina kɔnɔna fana na bi ka taa se dɔngɔnɔ duguw ma nin kulekan in de bɛ ka bɔ yen nin fɛɛrɛ jɔnjɔn ye min ye maaw ka fɔ la u k'a lajɛ ten gouvernement a ka a senteliya joona finitigiw ka segin ka taa n'o tɛ ko a ko bɛ gɛlɛya transition ɲɛmaa n'o ye Asimi Goyita ye a ko 20 janvier hukumu kɔnɔna na ko baaraba minnu kɛra Mali sɔrɔ a sufɛ ko da tɛ se ka dogo a la dɛ u ye bojamasegin kɛ finitigiw ye min ye génie ale kɔnɔna na ka musaka ta k'a di ko ɲinan ta ko baara min kɛra finitigiw fɛ ko a baara ko a ɲɛna ko mission accomplie ko a tɔ tora min ye sisan o ye ka jamana sécuriser ani ka fanga finitigiw lasegin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko kan kibaruyaw la wolofaw fɛ yen ha maa 20 maa 97 o de ye sɛbɛn di k'u bɛ kɛ cɛbɔ ye ko n'i y'a ko ta k'a jateminɛ sa kalata min kan ka kɛ wolofaw fɛ yen février kalo tile 25 ko conseil constitutionnel ko ale bɔra ka kuma sibiri tɛmɛnen premier ministre min bɛ fanga la nin waati na n'o ye Amadou Ba ye k'ale bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye premier ministre kɔrɔ 2 o fana b'a la Idrissa Seck ale ni Mamadou Boun Abdallah John ka taa se muso 2 Anta Boubacar Ngom ani Rose Wardini ko olu bɛ a la ko nka ko n'i ye sɛbɛn in ta ko k'a lajɛ ko Ousmane Sonko tɔgɔ ma ye a la ko sabula kiiri kɛlen don k'ale nɔ minɛ k'a ye fɛn dɔ fɔ juge ma ko o nɔminɛli ko bɛ Ousmane Sonko nɔfɛ ale ma se ka ye ko in na Ousmane Sonko kelen tɛ Karim Wade k'o ta kɔni kɛra min ye ko nationalité 2 de b'o la sɛbɛn donna k'a sɔrɔ ale ma nationalité ko perepere latigɛ o dun y'a jira k'a fɔ ko a tun y'a jira kɔsɛbɛ na k'a fɔ k'a jɛra a ka faransi nationalité kɔ nka kiiritigɛla ninnu ko n'i ma ɲɛ k'i b'i kan bɔ Sénégal jamanakuntigiya nɔfɛ nationalité 2 kana y'i la fiyewu o de la ale sen bɔra a la Burkina Faso ko kalo 15 kɔnɔna na fangadaraki taara ka ɲɛsin faranjangati lakile tigɛra ka ɲɛsin Burkina Faso camancɛ fanga ma ko a fangadaraki bɛɛ lajɛlen sera ka bɔ ka bi u ma sima sira sɔrɔ ko communiqué u y'o kalan u ka gouvernement fɛ Iritamba Jean-Emmanuel Ouédraogo n'ale ye fanga ka kuma lasela ye k'a y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔdasi minnu ye nin baara in kɛ jamanaden minnu bɛ a la min ye videomaniw ni activistes ye ka taa se militaire minnu ma minnu gɛlɛn don ka bɔ sɔrɔdasiya la k'olu tun b'a fɛ ka fanga daraki Burkinakaw fɛ yen ko wa ko a ma sen sɔrɔ Nigeria Aliko Dangote ko a y'a jira k'a fɔ ko kuma min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko ale fatura k'o tɛ tiɲɛ ye dɛ ko min ye kunnafoni gafe minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'olu caman y'a sɛbɛn ko ale fatura Alimanikaw fɛ yen dimanche sɔgɔma ko k'a sɔrɔ ko tiɲɛ tɛ ko site wɛrɛw y'o ta tuguni ko dɔw yɛrɛ ko k'u y'ale ka dukɔnɔmaw wele ko k'olu ɲininka ko ale fatura bana kuntalajan dɔ senfɛ k'a ka du ye o sɛbɛntiya u ye a ka maaw y'a jira k'a fɔ ko nkalon don Nigeria a ka avocat minnu bɛ yen olu fana ko Aliko Dangote ko a bɛ balola bi a bɛ balola sini ko wa ko site min ye nin waleya in kɛ k'u bɛna a wele k'u bɛ la koyi
ko Ali Dangote yɛrɛ a si bɛ san 60 ale bɛ maaw la maa minnu bɛ yen n'olu ka nafolo ka ca diɲɛ maa caman ye maa 67 don diɲɛ kɔnɔ farafinna a ye gale ye ko wa k'a ka wari bɛ taa se dollar wari miliyari 12 ani 9 ko o de b'a bolo dollar wari la nin waati na septembre kalo tɛmɛnen ko Forbes ale ka lakalili la Ugandakaw fɛ yen jɛrɛ bɛ sen na jɛrɛ min n'a bɛ fɔ ma ko jamana minnu n'olu a bɛ fɔ ma ko non alliés an ka ministre min bɛ porte-parole du gouvernement ministre d'État n'o ye Abdoulaye Mayiga ye ale bɛ o kɛnɛ ka jamana tɔgɔ la ale ni Abdoulaye Diop u y'a jira k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in ye n'o ye non alliés ye k'u taabolo ko o ma Mali ja ko sabula ko min ye furancɛla fanga ka maa cilen ka taa kɛnɛ kan n'o ye colonel Abdoulaye ye ministre d'État a ko waleya dɔ tara ka ɲɛsin sɛbɛn ma sɛbɛn min bɛ u ka baara kun cɛ ko o tɛ Mali t'a fɛ ka o mɛn a tulo la ko k'a jira k'a fɔ ko min ye Mali ye ko ka fɛn don sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu bɛ yen n'o ye u ka baara kuncɛli sɛbɛn ye ko k'a jira k'a fɔ ko o ko bɛ kɛ k'olu b'a ɲini ko k'o bɔ sɛbɛn kɔnɔ a na kɛ ko Algérie ale taalen don ni an ka accord de paix kuma ye ko fo ka to o de don minisiri ko n'o kɛra ko min ye Mali ye k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko a tɛna na i da de dɛ ko f'u k'a sama ka bɔ a kɔnɔ ko sabula ko Mali ma jɛn n'a ye bi a ma jɛn n'a ye sini k'olu kun t'a dɔn k'a fɔ ko nin jɛrɛba in ko nanzaralakaw bolo bɛ o fana kɔfɛ tuguni ko waliya cɛjugu min kɛlen filɛ nin ye ko Mali b'a kɔn bi Mali ma jɛn ni a ye ko sabula k'a bɛ dankari anw ka bɛɛya n'an ka adamadenya la ko kumana k'a kɛra subagajɛ ye wa baara kɛra min kan ko munna ko kuncɛli baara ma se ka k'o kan ale Uganda kelen kɔnɔna na fana jumadon u kɔni ye baara min kɛ ka ko kun cɛ u ye ɲangini ta ka ɲɛsin Israël ma ko ale de kɛlen ka kɛlɛ wuli bi ka taa se Palestinikaw olu ma RD Congo président sa no o ye République démocratique du Congo ye Félix Tshisekedi ale min gagné kalata tɛmɛnen na kɛmɛ sara la n'a ye 70 n'a kunkan fɛn sɔrɔ k'a y'a ka fangata baara kɛ n'o ye ka prestation de serment k'o kɛ ka baara ta sibiri tɛmɛnen ko nin waati in kɔnɔna na a n'a ka fanga sinamatɔw karilen no ɲɔgɔn na dɛ ko yalama san 5 in na k'a na se ka baara kɛ k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ wa Irankaw ka jamana finitigilaka ɲɛna lafalenba dɔw k'olu fatura bingali dɔ senfɛ bingali min ni o waleya bɔra Israël yɔrɔ Damas u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni u ka kunnafoni gafew fɛ ko min ye Tehran ye k'a bɛna na tasara kɛ ka ɲɛsin Israël ma a ye nin waleya min kɛ ko wa k'u tɛna jɛn n'a ye cogo si la États-Unis kaw fɛ yen ko kuma min na min ye Faransi ani Europe jamanaw n'olu bɛ k'a fɔ ko ka farafinna jamanaw jɔnya minɛ k'u to jɔnya juru kɔnɔna na k'u kumaniya u ka wariw la ka bɔliya bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin u ma min b'u t'u sen sabara kɔnɔ ko États-Unis ko ale kɔni tɛ se ka jɛn n'a ye cogo si la ko o hukumu kɔnɔna na k'u bɛ Irisi ta ko k'u jugu ye États-Unis ko wa ko ale tɛna na fosi kɛ min bɛ taa Irisi juguya la ko sabula ko n'i y'o kɛ k'i bɛ degun y'i ɲɛ na i sigilen tɛ ni min ye o de la kɔni ko nansara jamanaw ni Faransi ko n'olu bɛ k'a fɔ ko ka Irisi to yen ko k'a bolominɛw to yen k'olu yɛrɛ Américains olu tɛna se ka o kɛ ale États-Unis kelen in kɔnɔna na u ka Boeing dɔ bɛ yen ko 747 cargo o kun wulila États-Unis kaw fɛ Atlas L k'a wulila cogo min na a tilara ka segin ka na dar teliya la o cogoya la Miami kaw olu fɛ yen k'a jira k'a fɔ ko moteur min b'a la ko moteur in kun banna koyi ko yanni pankuru in ka wuli pankuru bolila k'u ma k'a nun bɛ moteur kasa la ko sisi kasa bɛ ka bɔ k'u ko k'a ka taa n'a ye a ye pankuru wuli a taara yɔrɔ min na miniti 18 moteur kasa durula a y'a ɲini u fɛ k'u k'a to a ka segin koyi wa k'a segira ka na pankuru jigin ko wa ko n'u tun b'u farati ko maa 5 de ni tun bɛna to ni waleya in senfɛ koyi k'o tun bɛ pankuru kɔnɔ Américains olu tɛ tulonkɛ la u ka maaw ka ninko la kan hukumu kɔnɔna na an b'a yira o la sa k'a fɔ ko kunungo min ye kabi kunna sinungo sa kɛ Mali ni Tunisie anw ta kɛra 1-1 ye o 1-1 maa min y'anw ka celu dasi o ye Lasinɛ Sinayogo ye sanga 10 na Tunisie nana jibɔ sanga 20 na u ka Amza Rafiya fɛ kunungo min ye Afrique du Sud ye ale ye 4-0 kɛ Namibie la i ka cɛ n'o ye Taw ye Persil Taw Temba Zamam o y'a don siɲɛ 2 yɛrɛ ka taa fara Tipolo Maseko kan o fana ye celu dasi sanga 4-0 o waati kelen fana na o dulata bannen
Maroc ale ni RD Congo olu tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ o banna 1-1 na min ye bi n'Ala sɔnna ma ndulata 4 de bɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 17 Guinée Bissau ale ni Nigeria o wagati kelen fana na Guinée Équatoriale ni Côte d'Ivoire bɛ jouer nɛgɛ kanɲɛ 20 sa Cap Vert ni Égypte bɛ ka jouer waati min Mozambique ni Ghana fana bɛ jouer nɛgɛ kanɲɛ 20 o match 4 bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Mali ale ni Tunisie ka match n'o kan ka taa sini n'o ye nin kalo in tile 23 ye o bɛ taa nɛgɛ kanɲɛ 17 nka o dolata in o bɛ kɛ San Pedro kaw olu fɛ yen an bɛ min da aw tulo kan ka fara o kan sa o ye k'a fɔ ko min ye korogo kɔnɔna maa kun bɔra kosɛbɛ ka taa Mali ale supporter nka ndulata in a banna 1-1 na supporteru k'u ye jinin kɛ u koriji la kunungo ndulata min tun bɛ Maroc ni Congo cɛ k'o ban waati min ye Maroc Congo ndulatilaw ka jalatigi ye n'o ye Bemba ye k'ale kun kelen don k'i sigi sa a bɛ ka Ala deli Ala yani min ka ɲɛ a diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i k'i jija an ka se ka taa turu ɲɛfɛla la k'o yɔrɔ la dɔrɔn ko Maroc de karamɔgɔ sina ka n'a ta a tɛgɛ ma ten k'a ko n bila sa n bɛ ka n ka seli kɛ i tɛ n to yen wa k'a ye kuma jugu dɔ fɔ a da fɛ ko ka fɔ a ye nka ballontan bannen ko u bɛ taa entraîneur ɲininka ani journalistes u bɛ conférence de presse kɛ a na kɛ entraîneur 2 kun bɛnn'a kan k'u ka nin ko in to yen ten ko fɛn kana bɔ a la nka o kɔfɛ Suro min ye Bemba ye ale fana ye laseli kɛ koyi a ko ko cɛ b'a dɔn k'a ye min fɔ ale ma k'a b'a dɔn cɔcɔ ko ani sariyaw tɛ bɛn ko nka ko komi a fɔra k'u k'u da de ko wa k'ale fana ka video b'a bolo ko in filɛ nin ye ta sa a kɔni bɛ ka munumununi ta min ye dege karamɔgɔ ye n'o ye Walid Regragui ye ale ni Bemba n'o ye RD Congo jalatigi ye k'a kuma kɔni tigɛra cogo cogo ko waleya min kɛra terrain kan ko ka kɛ n'o ye ko min ye CAF ye k'a kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la ka bɛɛ lajɛlen lamɛn a ka commission de discipline ka kuma nin na yaasa ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ ko sabula ko min ye arabuw ye kuma min bɛ kateli ka b'u da ko ye nɛni kumaw ye o ye raciste kumaw ye ko Algérie muso dɔ y'a kɛ ko bɛɛ y'a ye k'o gɛnna k'u bɛ k'olu ka supporters tɔw ɲini ko ni nin ye ninnu ka dege karamɔgɔ ka waleya ye u k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ Bemba fana jo t'a la bere min kan ka da fana k'o ka da kun sabula a bɛ se ka futinɛ don ndulati la k'a sɔrɔ ko olu tiɲɛ tɛ kelen ye ko jaw b'u bolo u bɛ se ka VAR kɛ cogo min k'u ka VAR kɛ ka cɛ nacogo lajɛ k'a sigi cogo lajɛ a ye waleya in kɛ cogo min n'o y'a sɔrɔ Bemba fana ye min fɔ n'o don min bɔr'o fana da k'a bɛɛ lajɛlen se bɛ CAF ye bi k'u kana to nin ko in ka to ta ko sabula ko raciste ko kuma k'o bɔra joueur da ka ban Cameroun ale ma dasi Sénégal fɛ 3-1 wa ko 3-1 kɔfɛ min ye Sénégal entraîneur ye k'a kirikara la dɛ k'u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ko supporters fana caman taara wolofaw fɛ yen k'u ma se ka bɔ terrain na koyi k'u jalen don tora ye ko yalama ko Cameroun bɛ se ka gosi ten wa ko wa ko Camerounaw fana fɛ yen ko min ye maa caman de ye olu yɛrɛ dabali de banna nin ko in na mɛnɛ ko yalama ko Cameroun don wa ko Eto'o fana o jiginna joueurs kama ko y'olu bɔrɔntɔ kosɛbɛ ko ka kuma caman f'u ma ko joueurs dɔw kun k'u bɛ segin nka delili bɛ ka kɛ k'u kan'o ta o dusu fɛ ko sabula a kun y'a yir'u la k'a fɔ k'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la anw ka entraîneur kɔni bɛ ka critiquer maa dɔw ko k'a kana critiquer ko sabula ko bɛ kɛ min ye fala ye k'o bɛ k'o la jouer yɔrɔ min k'o man ka jouer joueur minnu bɛ yen n'o ye remplacement ko ye k'o tɛ se ka kɛ dɔw fana bɛ yɔrɔ dɔw la kuma bɛ ka caya nka an k'an jija an ka qualifier San Pedro yaasa jamana yɛrɛ hakiliba bɛ fɛn mun na an ka se ka o sɔrɔ min ye an ka laɲiniw ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati o b'a to ndulata tɔ a bɛ nɔgɔya an bolo an bɛ min fɔ nin yɔrɔ in na sa ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka ndulata 2 de tɛ fɔlɔ 17h n'o bɔra yen sufɛta an bɛ sɔrɔ k'o d'a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ